kuma uresa ne mana kuma re ne ta kan ni fokali bela me ne mago be muna doro ngoma ngo au dalen be jumene la ako fonela na dalen ta la kola au dalen be jumene la o na dalen to kola la au dalen be jumene la ko ne fonela et voilà donc avec kuma munu avec kuma munu kanana kuma munu kanana sira idalen be munu fa ni dalen be muna e ko lufo ni dalen te qur'ana ube dalen be ala muna aka qur'ana la ube i dalen be somne ko nyefo mara ga do e ko ti te wara la do aye la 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 ke wala na तुम्हारे जय मना दो an karamɔgɔ an b'i fo k'i kulunti ayiwa n y'a f'i ye cogo min na o kelen de don an kan tɛ ɲɔgɔn ma dɛ awɔ an kan bɛ fɛn kelen de ma fɛn kelen ye jumɛn n'o ye kisi kasa ye awɔ o de ye diinɛ in bɛɛ samanamu bɛɛ awɔ ani golofiya awɔ donc ne ma min faamu a la n bɛ se k'o ɲininkaliw k'i la e yɛrɛ ma min faamu a la i bɛ se ka ɲininkaliw kɛ ne na badenya b'a nɔ la sinjiya b'a nɔ la hali n'a sɔrɔ miiriyaw tɛ kelen ye awɔ an b'a lajɛ ne k'a sɔrɔ an miiriya miiriyaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ fɛn min na n'a kun bɛ walima n'a kun tɛ ne ni fila an ka dusuma ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn lamɛn ka bɛn n'o ye quoi voilà k'i fo k'i kulonci ni ɲininkali b'i bolo walima n'a bɛ ne bolo i bɛ se ka bɔ ka sin kɛ tɛ awɔ bon ne kɔni ne bɛ ka ɲininkali kɛ yɔrɔ min na o ɲininkali o de jaabi ma sɔrɔ hali bi donc n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔba yɛrɛ bɛ a bɛ se ka an ka question in jaabi a bɛ diya n ye kojugu parce que n'a ma an ka question in jaabi n hakili tɛ lafiya a tɛ lafiya dɛ parce que maa man ka da fɛn dɔ la ka sɔrɔ i t'a ɲɛdɔn ni ɲɛdɔn t'i la a kɔnɔna la voilà donc e mun bɛ k'a fɔ ko ne ni e ye kɛlɛ ye fɛn dɔ bɛ k'an funu ɲɔgɔn kɔrɔ jumɛn de bɛ k'an funu ɲɔgɔn kɔrɔ aw bɛ ka bisikiya kɛ yɔrɔ mun na o t'a yɔrɔ ye o ye e yɛrɛ ɲinkun in de bɛ k'a tɔ an bɛ ka ba ɲɔgɔn ye an bɛ ka ba ɲɔgɔn sinon o tɛ foyi cɛ sigi la a tɛ foyi cɛ sigi la e yɛrɛ lasolo ye jumɛn e yɛrɛ dalen bɛ jumɛn de la e dalen bɛ mun na est-ce que o bɛ se ka est-ce que ne bannen bɛ o kɔrɔ wa voilà donc fo an ka tiɲɛ de dɔn donc tiɲɛ in de o de man di da la voilà tiɲɛ in de o de man di tulo la quoi donc o cɛ mun bɛ k'a fɔ donc o tɛ ka diya mɔgɔ caman de tulo kɔrɔ voilà ayiwa aw tɛ karamɔgɔ k'i fo k'i kulonci tiɲɛ diyara da la o tiɲɛ ma diya da la a diyara tulo la a ma diya tulo la a tɛ se ka tiɲɛ bɔ tiɲɛ la pewu mandeka kɔnɔna ko tonya fɛn min bɛ to a ɲɛma de i b'o ye ten i tɛ se k'o bɔ cogo la fiyewu hali n'o man di ye o tɛ baasi ye nka n b'i ɲininka sala ɲininkali bɛ ne bolo wa walima a b'i bolo de awɔ n'a sɔrɔ ɲininkali b'i bolo e ka ɲininkali ye jumɛn ye wala i ka question kun ye jumɛn de e k'a bila ka na tan ne b'a lajɛ ni ne dɔn b'a kɔnɔ k'i jaabi quoi bari maa tɛ fɛn bɛɛ dɔn ko ye n balimakɛ awɔ hakili ka dɔn ta ye fitinin ɲɛnamaya kɔnɔ a tɛ ban ne ma min faamu a ka di i k'an lafaamu la quoi voilà i yɛrɛ bɛ min faamu an ka ko la i bɛ ɲininkali kɛ n'a jaabi b'i bolo n b'i jaabi awɔ o jaabi sɔrɔbali y'an bolo o tɛ n ka kodɔnbaliya ye awɔ a jaabi sɔrɔli n bolo fana o tɛ n ka kodɔn ye i y'a sɔrɔ n ka dɔn de sera ma awɔ k'i fo k'i kulonci aw tɛ min b'a kɔnɔ na ne ko ni e ma da silamɛya la e dalen bɛ jumɛn de la ani e yɛrɛ bɔra min sori taara wɛrɛ tɛ yan e bɔra min voilà donc n'i bɛ se ka ninnu fɔ a bɛ diya n ye kojugu voilà i bɛ se ka nin fɔ a bɛ diya n ye kojugu ayiwa hotep n balimakɛ k'i fo k'i kulonci bon an bɛ jaabi daminɛ i ka ɲininkali fɔlɔ la i ko ni n dalen tɛ silamɛya la ko n dalen bɛ mun de la i y'a fɔ tan awɔ silamɛya o tɛ ne ka kan ye walikan don awɔ ne t'a dɔn yɛrɛ jango n ka da la walima n ka ban ka da la mɔgɔ bɛ ban ka da fɛn na wala mɔgɔ bɛ sɔn fɛn ma i bɛ fɛn min ɲɛdɔn ani i bɛ fɛn min kun dɔn ani i bɛ fɛn min kun dɔn quoi voilà bon ne t'a kɔrɔ dɔn n t'a kumaden kɔrɔ dɔn ayiwa n t'a kun dɔn n t'a nafa dɔn n t'a a kɔlɔlɔ dɔn a kuma n b'i yɛrɛ ɲininka sisan o ɲininkali bɛ se ka taa e ma yanni ne ka da la walima ne ka ban ma a ɲɛfɔ n ye fɔlɔ wala ni n bɛ sɔn ka da la walima ni n tɛ se ka ban ma n mago b'o de la sisan donc i bɛ silamɛya ɲɛfɔ fɔlɔ
wala sai ka dɔn n ka sɔrɔ ka yirila ma sɔn ma walima n sɔnna ma i y'a mɛn wala i fɔlen don ma sɔn ma kun min na n bɛ sɔrɔ k'o f'i ye n kan ka sɔn ma kun min na i fana b'o fɔ n ye n'i fɔ k'i kulon i ka ɲininkali fɔlɔ ye quoi n bɛ i jaabi o la fɔlɔ awa ka di an ka kuma kan fɔlɔ n'an bɔra ne ye min ye n bɛn'o f'i ye quoi fɔ i ma ɲininkali bɛ jaabi o i ma ɲininkali bɛ jaabi dɛ karamɔgɔ ne ko e ma n ko e bɔra min i m'o question jaabi o mɛ i dalen ta munna i dalen t'a la ne ko i dalen bɛ mun na i k'o de fɔ i dalen bɛ mun na i m'o fɔ e bɔra min i ma tila k'o fɔ e m'o fɔ i bɔra min e m'o fɔ i dalen bɛ mun na e m'o fɔ voilà donc n'i ye ninnu jaabi n bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ i ka question na. hɔtɛp n balimakɛ k'i fo k'i kulonci kosɛbɛ an ka kuma kɛ ni ɲɔgɔn faamu ya mɛn wala i ye ɲininkali de kɛ ko ne dalen tɛ silamɛya la i y'a fɔ tan de i ko ne dalen tɛ silamɛya la ne dalen don mun de la ne k'i ma yala ne ka da la walima n ka ban ma o jaabi de y'o ye o yala n ka da la walima n ka ban ma n t'a dɔn fɔlɔ de quoi ne tɛ silamɛya dɔn de quoi voilà n'i sera ka ɲɛfɔ n ye ni n kan ka da la walima n man ka da la n man ka da la kun min na n b'o f'i ye n kan ka da la kun min na i b'o fɔ ne ye a banna o y'o jaabi de ye o n ko i ye question fila de posé mais nin ye fɔlɔ ye n k'an ka kuma fɔlɔ kan n'an bɔra yen an bɛna filanan nɔfɛ i ye nin question fila de posé o tɛ wa walima jaabi in ma i wasa de wa ni jaabi min wasa n bɛ segin a kan yen n ko e ko ne dalen bɛ silamɛya la walima ne dalen t'a la kamasɔrɔ ne ni e ma kuma o kan fɔlɔ o wala e tun bɛ ne kɔnɔ ne k'a f'i ye de n ko n dalen tɛ silamɛya la n dalen t'a la kun min na n b'o f'i ye walima n dalen t'a la n dalen don min na n b'o f'i ye mais i ye ne ɲininka directement de n dalen don silamɛya n dalen tɛ silamɛya n dalen don mun de la n k'i ma mɔgɔ bɛ da fɛn de la bɛ min dɔn wa ne t'a dɔn yɛrɛ a fɔ n ye fɔlɔ walasa n ka danaya sɔrɔ a kan walima n ka ban sɔrɔ a kan i y'a mɛn wala a bɛ kɛ tan de an ka taa ni kuma ye basigi kɔnɔ ne ni fila si kana dusu walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu hɔtɛp i fɔlen don. ayi question ma jaabi dɛ ne ko e dalen bɛ jumɛn de la mais e dalen bɛ mun na e m'o fɔ ne ɲɛna ne bɛ se k'a fɔ e banna la cogo jumɛn ne bɛ se ka question wɛrɛ poser o donc i bɛ question de jaabi n ka question jaabi donc e dalen bɛ mun na kuma sigilen don dɛ question i b'a dɔn peut-être e dalen bɛ jumɛn de la e k'o de fɔ ne ɲɛna. hɔtɛp n balimakɛ n b'i fo k'i kulonci o tɛ tana di awɔ o tɛ tana di i ni nana ni ɲininkali ye cogo min n nana ni ma ni jaabi ye ten de komi sisan i y'a yɛlɛma wala bari i ko sala ne dalen bɛ jumɛn de la awɔ mais n ma da silamɛya la i y'o yɔrɔ bɔ a la quoi komi i kun nana cogo ne ko i jaabi o cogo la sisan i nana n'a ye cogo min na n bɛn'i jaabi o cogo fana na i ko ne dalen bɛ mun de la i m'a fɔ tan wa ayiwa ne dalen bɛ maaya ɲuman de la awɔ mɔgɔya ɲuman ne dalen b'o de la mɔgɔya ɲuman n'i m'o faamu maaya ɲuman de ye ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman lato awɔ ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman lato awɔ n'i m'o faamu hali sisan ka ɲuman kɛ jumɛn i bɛ se ka juguman kɛ minnu na k'i k'olu sara ni ɲuman de ye awɔ i ka kɛ ɲumankɛla ye olu ye quoi awɔ ayiwa k'i ka kɛ ɲuman lakaliba ye walasa mɔgɔw ka se ka i ladege o ɲumanya in na quoi awɔ o de ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ wala ka juguman lato ye mun ye fɛn o fɛn tɛ bɛn i ma i bɛ o lato i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ o de ye ka juguman lato ye wala i y'a faamuya ne y'o sera dɔrɔn maaya dilanla ka ɲa awɔ ne mago bɛ o de la ne b'o de dɔn awɔ ne dalen bɛ o la awɔ maaya ɲuman awɔ ɲumankɛ ɲuman fɔ juguman lato awɔ ne dalen bɛ o de la o de ye maaya ɲuman ye wala o ye ne danaya fɛn ye quoi merci i fɔlen don hɔtɛp. donc e ko ko maaya in jɔn de ye maaya in dilan e k'o fɔ ne ɲɛna jɔn de ye maaya in dilan maa mun ye maaya in dilan i b'o tigi fɔ ne ɲɛna donc ani question filanan i ma question filanan jaabi dɛ n ko comment dirais-je e bɔra min i m'o fɔ dɛ n ko e bɔra min i m'o fɔ donc maaya in jɔn de nana ni maaya in ye maaya in yɛrɛ jɔn de ye maaya in ye maaya in yɛrɛ ye jumɛn ye sinon i ye kɔrɔfɔ min fɔ a la o tɛ maaya yɛrɛ o o tɛ maaya ye maaya o tɛ maaya in yɛrɛ o comme ne ko ko maaya donc ne ye question posé groupe sanfɛ n ko maaya mɔgɔya ani maanifiya n ko farafinna n ko an basilen bɛ o saba de kan n ko u ka bɔ u k'o kɔrɔ fɔ donc maa si ma sɔrɔ ka kuma fɔ donc e da magara a source la donc ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra n'ale fana dalen bɛ mun na o k'o fana fɔ maaya in bɔra min maaya in sigira ni ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn yanni an fana ka maaya sigi fɛn dɔ de tun bɛ o an ma bɔ yɔrɔ kelen na o ayi an ma bɔ yɔrɔ kelen na marakaw bɔra yɔrɔ min na sɔraw bɔra yɔrɔ min na kɔrɔbɔrɔw bɔra yɔrɔ min na a tɛ kelen ye est ce que i bɛ ka faamu a tɛ kelen ye donc an bɔ yɔrɔw tɛ kelen ye an ka maaya tɛ kelen ye marakaw ka maaya ani bamananw ka maaya tɛ kelen ye ani maninkaw ka maaya o tɛ kelen ye an ka maaya tɛ kelen ye donc ne b'a fɔ o maaya in de
o maaya in bɔra min o maaya in ye jumɛn hotep n balimakɛ k'i fo k'i kuloncɛ kosɛbɛ n bolo bɛ dugu la ye i ka kalanden ni mankan don maaya maaw de y'a dilan awɔ mɔgɔw de ye maaya dilan awɔ parce que n bɔra ka min f'i ye sa k'a fɔ n ko maaya ɲuman n'o tɛ ne ma da maaya ma dɛ awɔ n ko n dalen bɛ maaya ɲuman de la awɔ parce que mɔgɔ de bɛ maaya kɛ quoi awɔ maaya de ye kɛta ye quoi wala n b'a la ka kɛta minnu f'i ye sisan ɲumankɛ ɲumanfɔ juguman lato o de ye mɔgɔya ɲuman ye awɔ n y'o de fɔ quoi awɔ e ma ni mɔgɔ min kɛra kolankolon ye a b'a fɔ ko nin ye maa lankolon yan o kɔrɔ ko maaya t'o la quoi o kɛra mɔgɔ lankolon ye wala maaya t'o la quoi awɔ mais min kɛra dilanlikɛla ye ka kɛ ɲɛfɔlikɛla ɲumanba ye a bɛ fɔ o ma ko maaya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fɔ o ma ko maa ɲuman e ma ye u b'a fɔ o ma ko mɔgɔ ɲuman ye wala bari o de ye mɔgɔ ɲuman ye awɔ dɔn ye mɔgɔ lankolon ye ça veut dire que maaya t'ale la awɔ a kuma o kɔfɛ i ko ko maaya jɔn y'a dilan mɔgɔw de y'o dilan u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ bari o de hinɛ bɛ se mɔgɔw ma u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to mɔgɔw bɛ kisi ɲɔgɔn ka gɛlɛya ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ caman ma n'o ɲɛna quoi awɔ nka i ko fɔlɔ ka maaya ani marakaw ka maaya ani dɔw ta maaya k'u tɛ kelen awɔ u ka maaya kɛcogo wɛrɛw bɛ sɔrɔ bɛɛ bolo i ta la nka ne bɔra ka saba min f'i ye nin siya bɛɛ mago bɛ nin na quoi awɔ ɲumankɛ ɲumanfɔ juguman la to maraka mago b'o la fɔlɔ mago b'o la bɔbɔ mago b'o la siya bɛɛ mago b'o la awɔ k'i fo k'i kuloncɛ a tɛ tɛmɛ o de ye maaya ye quoi globalement hali tubabu farafin arabu bɛɛ mago b'o la quoi awɔ n b'i fo k'i kuloncɛ n'i ma fɔ ok baasi t'a la ok mɔgɔw de ye maaya dilan e dalen bɛ maaya la jɔn ye mɔgɔw dan jɔn ye mɔgɔw dilan maninfinw yɛrɛ bɔra min jɔn ye mɔgɔw dilan ok n mago b'o jaabi la a filanan ye mun ye i ye maaya fɔ fɛn min na donc n bɛna maaya kɔrɔ f'i ɲɛna n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɔrɔ bɛ fɔ o cogoya de la maaya o ye hakilina de maaya o ye hakilina de maaya o ye laada de maaya o ye laada de i ma ye u b'a fɔ ko nin t'an ka maaya kɔnɔ nin t'an ka laada kɔnɔ bawri ni an ka société sigira laada de kan o laada de y'an ka maaya ye a bɛ komi marakaw fɛ olu sigina ka fɛn min kɛ bɛnkan o de ye maaya ye c'est à dire an ye hakilina min sɔrɔ ka an ka sariya ou bien k'an ka laadaw k'o dilan fɛn min kan o de y'an ka maaya ye i m'a ye u b'a fɔ ko maaya nin tɛ an ka maaya kɔnɔ i m'a ye nin t'an ka maaya kɔnɔ voilà donc o de ye maaya ye mais kɔfɛ n bɛna tila ka maaninfiya mɔgɔya ani maaninfiya donc olu fana tɛ kelen ye donc kɔfɛ n bɛ tila ka olu fana walawali ye ni kuma sɔrɔ yɔrɔ ma donc n ko n ka kuma question ye fɛn min ye question kelen dɔrɔn n ko minnu ye maaya dilan maaw olu bɔra min jɔn de olu dilan i y'a mɛn k'i dalen bɛ maaya la i dalen bɛ hadamadenw na hadamadenw jɔn de olu dilan olu bɔra min f'i k'o de ɲɛɲini fɔlɔ ok hotep k'i fo k'i kuloncɛ n bolo bɛ dugu la ye appel kun donna vocal kɔrɔ awɔ k'i fo k'i kuloncɛ awɔ mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan quoi awɔ mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan cogo modèle bɛɛ la mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan cogo modèle bɛɛ la awɔ bari e yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔw nacogo la hali sisan mɔgɔ ma ban dilan na don o don e tɛ mɔgɔ kura nalen yan a bɛ na ka bɔ mais e t'a bɔrɔ dɔn n'i t'o bɔrɔ dɔn mɔgɔ bɛ bɔ ba kɔnɔbara de la awɔ ba ni fa de bɛ jɛ ka mɔgɔ dilan ba kɔnɔbara la ka na n'a ye dugukolo kan awɔ bon n'a nana dugukolo kan ɲumankɛ ni ɲumanfɔ ni juguman lato o bɛ ɲɛ yira a la quoi donc o fana ye dilanni dɔ de awɔ ne b'o o de dɔn awɔ ne dalen b'o la wa ne ɲɛ b'o la kɛnɛ kan e yɛrɛ tɛ k'o sɔsɔ awɔ an ɲɛ b'a la o cogo de la quoi an y'a ye cogo min an b'a ɲɛfɔ o cogo de la quoi awɔ ne ɲɛfɔ cogo wɛrɛ min b'a la an mago b'a la e yɛrɛ k'o ɲɛfɔ an ye an bɛ min dɔn o ye nin ye hotep donc ni maaw bɛ dilan kɔnɔbara kɔnɔ u bɛ dilan kɔnɔbara kɔnɔ cogo jumɛn voilà u bɛ dilan kɔnɔbara kɔnɔ cogo jumɛn e k'o ɲɛfɔ donc fɛn tɛ dilanna yɛrɛ donc u bɛ dilan kɔnɔbara kɔnɔ cogo jumɛn e k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna bolo bɛ na cogo jumɛn bolo bɔra min kunkolo bɔra min kunkolosin bɔra min olu bɛɛ dilanna kɔnɔ kɔnɔ cogo jumɛn kɔnɔbara in yɛrɛ nana cogo jumɛn yan'o ka na n ko maaw bɛɛ bɔra jɔn de la e k'o fɔ ne ɲɛna maaw bɛɛ bɔra jɔn de la maa fɔlɔ bɔra min maa fɔlɔ ye jɔn ye hotep karamɔgɔba k'i fo k'i kuloncɛ k'i bolo kɔrɔta n karamɔgɔ a fɔra k'e ka vocal bɛɛ lamɛn ka ɲɛ ko n'i tora ka vocal ninnu bɛɛ lamɛn ka ɲɛ o la kuma ninnu jaabi dɔn nɔgɔya i bolo quoi voilà k'i fo k'i kuloncɛ n balimakɛ i ka kuma ninnu an ka kuma kɛ baro ye min bɛ faamu quoi depuis n ka kuma daminɛ na ne k'i ma
ni ne bɛ min dɔn ni ne ɲininkala ne b'i jaabi awɔ a ka di ne ye ni ɲininka fɛn min na n'i b'a dɔn i k'o jaabi ni fɛn minnu tɛ dɔɔnin kɔnɔ fɛn minnu tɛ dɔɔnin kɔnɔ n balimakɛ n'i nana n'o question o jaabi bɛ sɔn ka gɛlɛya nka o dɔw la an bɛ sɔn k'o ɲininkali se ka taa e yɛrɛ ma quoi awɔ dɔnni y'a dan yɔrɔ min ani yeli y'a dan yɔrɔ min ani mɛn kulo la y'a dan yɔrɔ min n bɔra k'o de f'i ye sisan koyi awɔ ne yɛrɛ kɔni fɛ kɔni n bɔra k'o de f'i ye sisan k'a fɔ ko mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan kɔni u bɛ ɲɔgɔn dilan cogo min na o ɲɛfɔcogo n balimakɛ n'an da dɔn o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ɲininkaliw kɛ minnu bɛ dɔɔnin kɔnɔ quoi voilà bon n'olu tɛmɛna ne ka dɔɔnin kan n balimakɛ o tɛ taa n'a ye an b'o ɲininkali segin i yɛrɛ ma i b'o ɲɛfɔ an ye i y'a mɛn awɔ k'i fo k'i kulon ci hɔtɛp o tɛ karamɔgɔ sɔri na i ko k'i bɛ baro kɛ ni kamalen i kɔni vraiment i b'i muɲu de sa dɛ i b'i muɲu de kosɛbɛ parce que problème yɛrɛ ye mun ye ninnu hakili la ko kamitu bɛ fɛn bɛɛ de dɔn quoi k'a sɔrɔ an ye mɔgɔw de ye voilà an ye ɲininikɛlaw de fana ye c'est pas o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ fɛn bɛɛ dɔn bon ni olu de dɔrɔn olu hakili la k'anw bɛ fɛn bɛɛ dɔn u bɛ sin ka na ɲininkali dɔw kɛ vraiment parce que ale ye ɲininkali mun kɛ tan tɔ ko mɔgɔ bolo bɛ bɔ mɔgɔ la cogo di a b'a kɔnɔ mɔgɔ kunkolo bɛ na falen cogo di bon o ye c'est comme si i ye mɔgɔ bila a la place la quoi parce que e bɛ se ka mɔgɔ ɲininka nin kuma ninnu na cogo di vraiment sori an kɔni b'a fɔ e k'i muɲu de e ka nin continuer muɲu ni sabali yɛrɛ kɔnɔ parce que kuma minnu ɲininkali minnu bɛ ka kɛ tan vraiment a jaabi ye de dɔrɔn an ka débat jɔ quoi mais vraiment c'est pas facile quoi an kɔni bɛ lamɛnni la. e ko maanifinw de bɛ ɲɔgɔn dilan komi e ye maa ye o e ko e tɛ se ka maanifin dilanni i tɛ ɲɛdɔn a la a bɛ se ka kɛ muso b'i bolo o muso b'i bolo donc i den de e y'a dilan cogo min na dɛ i bɛ se k'o ɲɛfɔ ɲɛna komi n'i ko maanifinw de bɛ ɲɔgɔn dilan e m'a dɔ dilan fɔlɔ wa e m'a dɔ dilan fɔlɔ voilà ɲininkali b'o yɔrɔ in de la donc ani i ye kuma min fɔ ko jaabi bɛ segin ne ma donc mun bɛ adamaden dilan o ye Alahu subhanahu wa ta'ala de i ko i dalen tɛ mun na dɛ o de b'o dilan parce que adamaden bɛɛ n'a miiri dan de don donc e fana miiri dan ye nin yɔrɔnin de la donc an ka miiri dan an ka miiri y'a ta e ka miiri kɔfɛ donc an ka miiri donc hadamaden fɛn kelen min bɛ hadamaden dilan kɔnɔ maa t'a ye foyi t'a ye ba yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen donc o ye Alahu subhanahu wa ta'ala de ale de bɛ nin bɛɛ lajɛlen dilan ale de bɛ mɔgɔ faga ale de bɛ mɔgɔ balo donc kuma jaabi filɛ nin ye donc ani i ye kuma min fɔ ko jaabi bɛ segin ne ma donc mun bɛ adamaden dilan o ye Alahu subhanahu wa ta'ala de i ko i dalen tɛ mun na dɛ o de b'o dilan parce que adamaden bɛɛ n'a miiri dan de don donc e fana miiri dan ye nin yɔrɔnin de la donc an ka miiri dan an ka miiri y'a ta e ka miiri kɔfɛ donc an ka miiri donc hadamaden fɛn kelen min bɛ hadamaden dilan kɔnɔ maa t'a ye foyi t'a ye ba yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen donc o ye Alahu subhanahu wa ta'ala de ale de bɛ nin bɛɛ lajɛlen dilan ale de bɛ mɔgɔ faga ale de bɛ mɔgɔ balo donc kuma jaabi filɛ nin ye hɔtɛp n balimakɛ k'i fo k'i kulon ci n bolo bɛ dugu la yen n b'i fo kosɛbɛ karamɔgɔba karamɔgɔ ko ne ye jɔn ye awɔ ne y'a f'i ye ko ne ye mɔgɔ de ye ko n dalen don mun na ko n dalen don maaya ɲuman de la i ko maaya ɲuman ye mun ye n ye maaya ɲuman ɲɛ f'i ye i ko maaya ɲuman ye maaw bɔra min ne k'i ma e bɛ maaw bɔra dɔn e b'u bɔra dɔn maaw bɛ bɔ bakɔnɔbara de la awɔ kafoɲɔgɔnya sababu la maaw bɛ n'o cogo la mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan an bɛ ɲɔgɔn dilan yen ka tila ka na ɲɔgɔn dilan kɛnɛ ma n'i ko senw bɛ dilan cogo di bolo bɛ dilan cogo di kunkolo bɛ dilan cogo ne k'i ma ɲininkali to dɔɔnin kɔnɔ quoi awɔ jaabi bɛ kɛ dɔɔnin de ye awɔ fɛn o fɛn tɛ dɔɔnin kɔnɔ ne ma f'i ne t'a dɔn ne ko ni fɛn min tɛ dɔɔnin kɔnɔ o lakalima man di dɔɔnin ye min yira n na o de ye nin ye an b'a ye la tan e ɲɛ b'a nacogo la tan ne ɲɛ b'a nacogo la tan n'i bɛ ɲɛ wɛrɛ min dɔn a la i bɛ na n'o ye kɛlɛ t'o la o baasi t'o la baasi foyi t'o la i y'a mɛn awɔ ne bɛ dɔɔnin ne y'o de f'i ye toujours n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn faamu de awɔ ne ka dɔɔnin dan yɔrɔ min karamɔgɔba n'a sɔrɔ e ta in b'o sanfɛ na i ta ye koyi kana kɛ kɛlɛ ko tɛ awɔ hɔtɛp i folen don hɔtɛp karamɔgɔba k'i fo k'i kulon cɛ kosɛbɛ awɔ ne ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dilan ne y'o dilan cogo f'i ye komi ko ne ko n dalen tɛ min na ko de ye Alahu taala ye ne ma f'i ye ko ne dalen tɛ Alahu taala ne m'o f'i ye fɔlɔ toujours ne y'i ɲininka de n'i bɛ ne ɲininka fɔlɔ ni n dalen t'a la de quoi voilà i bɛ sɔrɔ ka danaya kuma ɲɛfɔ n ɲɛna
mais comme ne ko dalen to la e de dalen mo la tɛ i m'a fɔ ko de bɛ mɔgɔ dilan aya basi tɛ a bɛ mɔgɔ dilan cogo min e k'o fɔ n ye tan a bɛ mɔgɔ dilan cogo min n'a sɔrɔ a ye ɲɛfɔli k'i ye o la e k'o ɲɛfɔ n ye tan n b'i fɔ k'i kulon cɛ kosɛbɛ n fana b'o ma kɔnɔ na ayi ne tɛ kɛlɛkɛrɛ i yɛrɛ ka kuma ne ye mandengare ne tɛ kɛlɛkɛ an ta ye maaya mɔgɔya ani maanifiya donc i bɛ ka o maaya mun fɔ ani maanifiya mun fɔ donc silamɛya ale de bɛ o bɛɛ lajɛlen o tara ka bɔ silamɛya de kɔnɔ ala yɛrɛ bɛ maaninfinw dilan ala yɛrɛ bɛ maaninfinw dilan maaninfin tɛ se k'a yɛrɛ dilan dɛ ayi e delila ka maa jumɛn de dilan k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna e delila ka maa jumɛn de faga i ka tila k'o fɔ ne ɲɛna ni maaninfinw ni hadamadenw de b'u dilan i delila ka hadamaden ka maaninfin jumɛn de faga k'a dilan voilà muso min yɛrɛ a bɛ muso min kɔnɔ a t'a dɔn ko den bɛ ka balo cogo min na a t'a dɔn a t'a ɲɛ dɔn ok seli waati sera fɔlɔ donc ni seli waati tɛmɛna donc an b'a continuer quoi an b'a continuer e ka débat ka di ne ye kojugu non a ye fari bɛɛ de bɔ ɲɔgɔn na i ka débat ka di ne ye kojugu sori Tarawele donc an ka taa seli fɔlɔ an ka taa seli basi t'a la n b'i fo k'i kɔsɔbɛ i kulonce kosɛbɛ n b'a ɲini fɛ i da magara fɛn dɔ tɔgɔ ko Alahu Taala n b'a f'i ye k'a ko kama ni seli jiginna i kana koyi i kana an ka nin kuma tɔ dafa nin kuma ninnu nafa ka bon kosɛbɛ i ka kuma nafa ka bon ne ka kuma nafa ka bon ja an bɛna an bɔrɔ dɔn bi an bɛna an taarɔ dɔn bi n b'i fo k'i kulonce kosɛbɛ hɔtɛ karamɔgɔba kana ni ɲuman ka b'o la yen wala i ye min fɔ kana ni ɲuman k'i bɛna t'o la kana ni ɲuman ka b'o la wala i fɔlen don hɔtɛ ne kɔni sigilen bɛ waati bɛɛ n tɛ t'o la fiyewu n tɛ taa ci la n tɛ taa foyi la wala n filɛ n ka baara de la tan filɛ kana bɛn sɔrɔ hɔtɛ sori Keta wari baasi t'i la an b'a fɔ awuzulayi mina shaitanir rajim bisimilahi rahmanir rahim comme ni e ko o ɲɛdɔn t'i la maaninfin dilan tɔgɔ o ɲɛdɔn t'i la e ko maaninfinw de bɛ ɲɔgɔn dilan donc maaninfin yɛrɛ jɔn de b'o dilan o ye danbaga masa ye donc danbaga masa in a b'a fɔ a ɲɛna nin yɔrɔnin na n b'a fɛ i ka nin yɔrɔnin komi na a ka kuranɛ minnu b'aw bolo o taradilen don a ka fɛngɛ la ngonkan na donc n b'a fɛ i ka nin lajɛ ka kalan i bɛ sɔn ka faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ faamuya caman de sɔrɔ a kɔnɔ voilà hɔtɛ n balimakɛ k'i fo k'i kulonce awɔ i bɛ to k'i tulo ma jɔ kuma ninnu fɛ walasa i ka se ka jaabi ɲuman di quoi awɔ k'i fo k'i kulonci ne m'a f'i ye ko mɔgɔ dilancogo ko ne tɛ ɲɛdɔn o la ne m'o fɔ e ye o ne ye mɔgɔ dilancogo fɔ sanfɛ e ko ne ko ne tɛ ɲɛdɔn ne m'o f'i ye awɔ i ko ne bɔra min awɔ n k'i ma mɔgɔw bɔra mɔgɔ de la mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan awɔ bakɔnɔbara la i ko sen ni bolo ni kunkolo bɛ don a la cogo di awɔ n y'a f'i ye n ko min bɛ dɔnni kɔnɔ o de bɛ lakali quoi awɔ dɔnta ni yeta ni fɔta o de bɛ se ka ɲɛfɔ wa o de bɛ se ka dɔn n'a tɛmɛna o yɔrɔ kan n ko dɔnni danna ye awɔ yeli danna ye fɔli danna ye kuma sisan e de min b'o ɲɛdɔn sen ni bolo ni kunkolo ni ɲɛ bɛ don a la cogo min ne k'i k'o de ɲɛfɔ n ye kuma i nana sisan ko Alahu Taala y'a ɲɛfɔ ko Alahu Taala de bɛ mɔgɔ dilan o b'a yira k'a fɔ e t'a ɲɛdɔn dɛ Alahu Taala de b'a ɲɛdɔn tiɲɛ tɛ Alahu Taala de m'a f'i ye k'a bɛ mɔgɔ dilan ok i y'a ka gafe dɔ jigin k'a bɛ mɔgɔ dilan a kuma i yɛrɛ ye min sigi a kalan i ka dilancogo fɔ n ye voilà n b'i fo k'i kuloti mais i ye yɔrɔ dɔ kɔni tigi fɔlɔ i b'i o yɔrɔ bila parce que sisan i bɔra k'a fɔ ko Alahu Taala bɛ mɔgɔ dilan ba kɔnɔbara cogo min k'a y'o de ɲɛfɔ a ko ba in ye mɔgɔ dɔ de o yɛrɛ dilanna cogo di i m'a ye wa donc toujours i bɛna faamu sɔrɔ k'a fɔ ko Alahu Taala bɛ ko de lajɛ k'a ɲɛfɔ quoi n'o tɛ a yɛrɛ ka dɔnni n balimakɛ i ye ɲininkali min kɛ a b'i bolo ye koyi sisan i bɛ na n'a ye bolo ni sen ni kunkolo ni ɲɛw bɛ don a la cogo i bɛna ɲɛfɔ an ye n'o tɛ Alahu Taala tɛ se ka dilan ba kɔnɔbara bilen dɛ i b'o to yen parce que a bɛ dilan ba min kɔnɔbara o ye mɔgɔ de o dilanna ka ban quoi voilà i folen don hɔtɛ mais ne ɲininka n ko maaw bɛ maaw dilan o n ko e delila ka mɔgɔ dilan wa ne ɲininka o question ne ma ne jaabi o e yɛrɛ delila ka mɔgɔ dilan wa e delila ka yɔrɔ jumɛn ko mɔgɔ ye mɔgɔ dilan mɔgɔ tɛ mɔgɔ dilan mɔgɔ tɛ mɔgɔ dilan dɛ mun bɛ mɔgɔ dilan n'o y'o ci ma i b'a lajɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ dilan dɛ e delila ka mɔgɔ dilan e tɛ maa ya e yɛrɛ delila ka mɔgɔ dilan wa e yɛrɛ bɛ maa dilan e t'a dɔn maa bɛ dilan cogo min na ɲɛfɔli jumɛn de b'o la o kɔrɔ kɛ kuma bɛ côté fɛ o e ko maa yɛrɛ bɛ maa dilan bon e yɛrɛ ye maa ye e tɛ maa dilan cogo dɔn donc kuma taara côté fɛ o a taara côté fɛ o a taara côté fɛ dɛ hɔtɛ n balimakɛ k'i fo k'i kulonci ne m'a fɔ mɔgɔ de bɛ dilan cogo ne t'o ɲɛdɔn sa ne ko k'i ka fɔkali bɛɛ lamɛn sa i delila yɛrɛ de n'i bɛ fɛ an ka baro kɛ quoi an ka kuma bɛɛ lamɛn sa awɔ i folen don n ko mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan
ne t'o cogo dɔn ne t'o fɔ e ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dilan ne m'a f'i ye ko ni ne ɲininka min na n'a dɔɔnin minɛ la n b'i jaabi wa mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dilan cogo min e t'o cogo dɔn wa han ala delila ka mɔgɔ dɔ dilan ka d'e ma i yɛrɛ ɲuman ko alahu e de y'o fɔ ne ma fɔ dɛ awɔ i ko de ko alahu de bɛ mɔgɔw dilan n'ale de bɛ mɔgɔw dilan a fɔ ka dɔ dilan ka d'i ma kɛ ne ye min fɔ i k'i sen b'o la i k'i sen bɔ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna tan i k'a fɔ ala ye k'a ka mɔgɔ dɔ dilan ka d'i ma walima i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i delila ka ye ko ala ye mɔgɔ kɔrɔ dɔ dilan ka bila e k'o fɔ n ye tan bon i bɛna ye o fila si tɛ yen bon ne bɔra ka mɔgɔ dilan cogo min f'i ye n ma livuru si jigin k'a sɛbɛnni bɔ o kɔnɔ quoi n y'a bɔ dɔnni kɔnɔ k'a fɔ i ye tiɲɛ tɛ wa maintenant ne e de livuru jigin sisan sɛbɛnni jigin ko ne k'o lajɛ ne t'o lajɛ dɛ e de b'o kalan kelen kelen k'a ɲɛfɔ ne ye wala bari a bɛ komi n'a fɔ e t'a dilan cogo dɔn livuru ne b'a dilan cogo dɔn d'accord bon livuru in y'a fɔ cogo min na n'a ye tan ka lajɛ n'a ni ne ta in ka surun quoi i foli no o tɛ c'est-à-dire i tɛ k'i ɲɛsin kuma ma dɛ e tɛ k'i ɲɛsin kuma ma sori tarawele i tɛ k'i ɲɛsin kuma ma i tɛ k'i ɲɛsin kuma ma e ko maaw de b'o maaw dilan e tɛ maaya e tɛ maa dilan cogo dɔn voilà comment dire explication donc ni e tɛ maa dilan cogo dɔn e de b'a lamɛn sisan i b'a lamɛn sisan maa dilan cogo ye cogo min na ala y'o de fɔ ala y'o de fɔ n'i y'a maa mun bɛ ka i y'a ye ko maa ye maa dilan maa surusi bɔra min maa surusi o bɔra min e k'o fɔ ne ɲɛna maaninfin surusi bɔra min hotep karamɔgɔba karamɔgɔ kuma tilema ye ne tɛ ka n tilen kuma ma i bɛ vocal in bɛɛ lamɛn ka jigin sa i delila yɛrɛ de quoi voilà ne ye maaya de ɲɛfɔ i ko kuma ko maa yɛrɛ bɔra min n ko maaw de bɛ ɲɔgɔn dilan maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ de siga t'o la e t'a dɔn ko maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ wa mɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ don mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn kɔnɔ ka tila ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ yen a bɛ kɛ ten de e yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ ten e y'i ta sɔrɔ ten hali n'i t'i yɛrɛ sɔrɔ cogo dɔ i ta sɔrɔ ten i b'a dɔn a bɛ sɔrɔ ten ne ko dɔnni danna ye yeli danna ye fɔta danna ye mais ne e bɛ dɔwɛrɛ dɔn a la n'o tɛ n ko tan de ani t'a dilan cogo dɔ n b'o f'i ye dɛ ni dɔwɛrɛ b'a la min t'o ye n'i kana n'o de o tuma e de y'i kanto o la ko alahu taala de bɛ mɔgɔ dilan ba kɔnɔbara la n k'i ma a bɛ dilan ba min kɔnɔbara o tɛ mɔgɔ dɔ dilanlen ye ka ban ma o yɛrɛ dilanna jumɛn kɔnɔbara la donc maintenant alahu taala b'a don a la cogo min bolo ni sen ni ɲɛ o i ye ɲini kɔni na ko kuma bolo ni sen ni ɲɛw ni kunkolo a b'o don a la cogo min na n'a ye bari e t'a dilan cogo dɔn alahu taala de ko k'ale y'a kɛ n'ale ko k'a y'a kɛ a y'a kɛ cogo min na e fana ka na n'o ye sa kɛ a ma ban wa an bɛ yen ne o i foli no hotep vocal bɛ lamɛn dɛ i ka vocal ninnu ne b'a bɛɛ lamɛn ne ye mun f'i ɲɛna de n ko n'i y'a mɛn ko maa ye maa parce que e yɛrɛ ye jɔn ye e fa bɛ o fana fa bɛ o fana fa bɛ i b'o fɔ ka taa dɔnni tɛ se ka dan ye dɛ e yɛrɛ ka dɔnni danna ye e yɛrɛ ka dɔnni danna ye a fɔ dɔrɔn ko n ka dɔnni danna ye o dɔnni tɛ n bolo i bɛ tilo k'o kuma de fɔ n'i y'o kuma fɔ o jaabi bɛ ne bolo n'i y'o kuma fɔ k'o dɔnni tɛ ne bolo ne t'a dɔn donc ne fana bɛ kuranna a ye ninnu b'a bɛɛ kɔrɔ f'i ɲɛna kelen kelen. hotep karamɔgɔba k'i fo k'i kulon tɛ k'i bolo kɔrɔ tan n karamɔgɔ a fɔra e k'e ka vocal in bɛɛ lamɛn ka ɲɛ ko n'i tora ka vocal ninnu bɛɛ lamɛn ka ɲɛ o la kuma ninnu jaabi bɛ nɔgɔya i bolo quoi voilà k'i fo k'i kulon ci n balimakɛ i ka kuma ninnu an ka kuma kɛ baro ye min bɛ faamu quoi depuis n ka kuma daminɛ na ne k'i ma ni ne bɛ min dɔn ni ne ɲininkala ne b'i jaabi awɔ a ka di ne ye ni ɲininkala fɛn min na n'i b'a dɔn i k'o jaabi ni fɛn minnu tɛ dɔnni kɔnɔ fɛn minnu tɛ dɔnni kɔnɔ n balimakɛ n'i nana n'o question o jaabi bɛ sɔn ka gɛlɛya nka o dɔw la an bɛ sɔn k'o ɲininkali se ka taa e yɛrɛ ma quoi awɔ dɔnni y'a dan yɔrɔ min ani yeli y'a dan yɔrɔ min ani mɛn kulo y'a dan yɔrɔ min n bɔra k'o de f'i ye sisan koyi awɔ ne yɛrɛ kɔni fɛ kɔni n bɔra k'o de f'i ye sisan k'a fɔ ko mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dilan kɔni u bɛ ɲɔgɔn dilan cogo min na o ɲɛfɔ cogo n balimakɛ n'an da dɔn o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ɲininkaliw kɛ minnu bɛ dɔnni kɔnɔ quoi voilà bon n'olu tɛmɛna ne ka dɔnni kan n balimakɛ o tɛ tana ye an b'o ɲininkali segin i yɛrɛ ma i b'o ɲɛfɔ an ye i y'a mɛn awɔ k'i fo k'i kulon ci hotep donc ani i ye kuma min fɔ ko jaabi bɛ segin ne ma donc mun bɛ adamaden dilan o ye alahu subhanahu wa ta'ala de i ko i dalen tɛ mun na dɛ o de b'o dilan parce que adamaden bɛɛ n'a miiri dan de don donc e fana miiri dan ye nin yɔrɔnin de la donc an ka miiri dan an ka miiri y'a ta e ka miiri kɔfɛ donc an ka miiri donc hadamaden fɛn kelen min bɛ hadamaden dilan kɔnɔ maa t'a ye foyi t'a ye ba yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen donc o ye alahu subhanahu wa ta'ala de ale de bɛ nin bɛɛ lajɛlen dilan ale de bɛ mɔgɔ faga ale de bɛ mɔgɔ balo donc kuma jaabi filɛ nin ye e ka yenta de danna o e ka yenta o de da e ka yenta o de dara ye e ka yenta n'i ka dɔnni de danna ye i y'a faamu donc kana na fɔ ko dɔnni danna ye quoi
o tɛ kuma ye quoi kana na fɔ ko dɔnni danna o yɔrɔ na e ka dɔnni de danna o yɔrɔnin na donc e bɛ ka dɛsɛ ka jaabi mun di dɛ ne bɛ k'o jaabi in de kɔnɔ a fɔ ko n t'a dɔn e k'o fɔ ɲɛna ko n t'a dɔn bani ne mago b'o de la o hɔtɛp e ne t'a dɔn cogo ne b'a dɔn kɛ hali su in na ne bɛ dɔ bila n ka usine kɔnɔ a b'a dilan ka di yan awɔ hali su in na ne bɛ dɔ bila usine kɔnɔ a b'a dilan ka di yan ne b'a dɔn dɛ n'o de f'i ye ne b'a dilan yɔrɔ min na ne y'o yɔrɔ de f'i ye awɔ ne ko ne bɛ min dɔn o y'o de ye wa o de bɛ kɛnɛ kan awɔ o de ye yeta ye e yɛrɛ ɲɛ b'o de la a bɛ kɛ ten de awɔ i m'a ye wa bɛɛ b'a sɔrɔ ten mais n ko ne b'a dɔn ka dan yɔrɔ min o ye yan ye ne e ka dɔnni b'o sanfɛ e ka na n'o ye mais e y'a yira k'e ka dɔnni t'a la ko gafe dɔ de y'a ɲɛfɔ e ye gafe y'a ɲɛfɔ cogo min sa na n'o ye ne ko tan ne a banna kuma tilennen don a ma gɔlɔn wala gafe y'a f'i ye cogo min parce que e t'a dɔn ne yɛrɛ bisara n'i ye koyi parce que ne ye dɔ dɔn k'o fɔ maintenant e nana ɲɛfɔli kɛ ni gafe dɔ de ye sa a bɛ komi e y'a mɛn gafe in de kɔnɔ donc nan'o gafe ka kumakan an k'o lamɛn komi an t'o gafe dɔn a banna kɛlɛ b'o la wa i fɔlen don hɔtɛ kuma jɛngɛnen tɛ kuma tilen tak ka dilan usine kɔnɔ usine jumɛn e k'o usine yira ne la i bɛ se ka usine photo ta ka envoyer ma quoi e b'a dilan usine mun kɔnɔ dɛ e bɛ magnifique dilan usine mun kɔnɔ e k'o yira ne la ŋana non i bolo bɛ sanfɛ ŋana donc e ka photo ta ka yira ne la i b'a dilan i bɛ magnifique dilan usine mun kɔnɔ e k'o usine ta ka ci ne ma e k'o usine ta ka ci ne ma ani e yɛrɛ fana dilanna usine mun kɔnɔ i k'o ci ka di ne ma quoi voilà i b'i fa ni ba ɲininka ko e dilanna ka bɔ min voilà Tarawele assalamu alaikum groupe bɛɛ lajɛlen sorry kɔfɛ an bɛ tila ka kuma quoi baasi t'a la i Tarawele voilà donc ne ye kuma min fɔ ɲɛna donc f'a ka tugu ne kɔ f'a ka tugu ne kɔ f'a ka tugu ne kɔ ne yɔrɔ fɔ karamɔgɔ ɲɛna n ko a ka tugu ne kɔ ne de ye kametiw kuntigi ye Monsieur Jam ne de ye kametiw kuntigi ye manamana kuma tɛ ne de ye kametiw kuntigi a ye tugu ne kɔ farafinna yɛrɛ a lasulu a faamuya o bɛɛ bɛ yan voilà comme kuma ɲɛfɔ de don wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an bɛ waati wɛrɛ hɔtɛp an karamɔgɔ an b'i fɔ k'i kulon ci awɔ karamɔgɔ ja e ka kuma bɛ se fo mɔgɔ fana ba ma n balimakɛ an ka mara to o m'o yira anw na awɔ golofina an bɛɛ ma mara tan fo ka taa nin ɲininkali ninnu kɛ ba ni faw la awɔ o de kama an k'i ma nka kan bɛ fɛn kelen na an kan tɛ ɲɔgɔn ma e ma ye ne k'i ma ko ne kan t'i ma i ma yɛlɛma ne ye fo ne fa ni bala sisan kuma ne bɛ hakɛto ɲini e fɛ ka bɔ e ka kuma kɔnɔ wala débat face religieux fɛn fɔlɔ k'aw fo k'aw kulon ci hɔtɛp n bɛ na an karamɔgɔ n bɛ hakɛto ɲini fɛ ne kun jiginna ka bɔ lin kan koyi an tila n ko n ka forfait banna de wala jaja n jiginna ka bɔ lin kan de k'i fo k'i kulon ci ne bɛ ɲɔgɔn bila y'a mɛn awɔ bari ni dɔnni dɛsɛ na dɔ dɔgɔlima min na awɔ i ko mɔgɔ dilan mɔgɔ bɔra yɔrɔ min ne y'o yɔrɔ de f'i ye n k'i ma ne ka dɔn ta danna yan e b'a dɔn cogo min i ka na n'o ye e nana ni livre dɔ ye e nana n'o livre min k'o b'a yira e t'a dɔn livre de b'a ɲɛfɔ e i ka livre kɔnɔ kuma ɲɛfɔ i dɛsɛra k'o fana ɲɛfɔ k'i bɛna dɔgɔlima kɛ dɔgɔlima dabila sa olu ma yan ɲɔgɔn cɛ u bɛ de e t'a dɔn ko ne ba ye tɛ se ka kɛ e ba ye wa e fa bɛ se ka kɛ ne fa ye wa a kuma ne tɛna n da don o la i yɛrɛ k'a lajɛ i ye kuma min fɔ n'a sɔrɔ a bɛ bɛn walima n'a tɛ bɛn o jaabi b'i yɛrɛ bolo awɔ n'i ma dɔgɔlima bɔ a la ne n'i bɛ bɔ kuma la dɛ an bɛ kuma in jɔ wala bari ne t'o fɛ quoi dɔnni kuma nɔfɛ an man kan tɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔya dɛ awɔ n b'i fo k'i kulon ci hɔtɛp dɔgɔya dɛ ne min dɔgɔya ɲininkali de don ɲɛdɔn sira de don parce que e yɛrɛ bɔra lasulu mun na n'i y'o ɲininka a dɔw la i ka sira ɲuman ye e yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na a dɔw la n'i y'o yɔrɔnin ɲininka i bɛ sɔn ka sira ɲuman ye ne kɔni ka faamuya la an bɛnbagaw ye jɔn ye parce que a bɛ ka an bɛnbaga minnu fɔ an bɛnbagaw tagabolo n'o de fɔ aw ɲɛna an bɛnbagaw tagabolo ye jumɛn ye e k'o de fɔ ɲɛna voilà donc i b'o de fɔ ɲɛna an bɛnbagaw tagabolo ye jumɛn kana na bila dɛ faamuya dɔ de i b'a ɲɛɲini de i b'a ɲɛɲini de donc i lasulu ye mun ye i bɛ ɲininkali kɛ komi ne y'o ko mɔgɔ dilan usine b'i bolo donc n bɛ ka mɔgɔ dilan usine n bɛ k'o kɔnɔ d'accord cɛ mun b'i fo k'i kulon ci ne b'i kana dɔgɔlima kɛ hali sisan i b'a la ko dɔgɔlima tɛ i m'a fɔ ten ko n ka taa ɲininkali kɛ yan baasi tɛ ko n ka mɔgɔ dilan usine photo ci ma a ma so la wala a bɛ taa i ba ka guloki kɔrɔtan i b'a lajɛ i b'a sɔrɔ yan yan i ba ka guloki i bɛ taa kɔrɔtan e hakili ko mɔgɔ kelen bɛ se kuma lankolon fɔ la t'i ba ka guloki kɔrɔtan i b'a sen fila wɛrɛ i b'a lajɛ wala i b'a ye yan an ka mɔgɔ dilan usine de impoli mɔgɔ marabali wa mun den sugu ye an ka foli bɛ débat face religieux numéro 1 ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ professeur i foli don bon i ye dɔgɔli min kɛ nin kɔnɔ ka dɔgɔlima kɛ an tɛ yan dɔgɔlima la wala an tɛ yan dɔgɔlima la quoi wala i bɛ yafa ɲini
wala be yafa ni yanga ila jigi bonga kuluka wala ante ka dugal make ni yin galde ke kamo ka donta fuina ni donta wara bina ko fe ka bo ka donta fo o mo sen ni mo ba se dugal mama on be ka baro de ke bunya kono karama kono ante ka nyon doya wala biga ibe yafa ni ni wala juna wala o ka jigi ka bo kuluka wala kamo ni mo nyumai kiye mo nyina mai ni mo yininga aya ka donta fuina yiningali jabila karsa mo be plan to di nebe min do ala mo be nyon plan wala ale fo wala ka jabi iko gote o min do e kan gode fo sisa bolo be glam wala ta nyebe glam wala ta sembe glam wala ta kono be glam wala ta e kan gode nyefo ni ma sugo nyefo fo kana ni kuma kan jugu vraiment te o kamo ko wala ni doni tila i ma ku jagwa te kuma ante ko aga joyi ni nyonga de amere be damaji kono bolo fu mere be damaji kono Hotep dibe fasa dia bela jene folino karamo sori i folno ki bolo fla kurata arab jonche i fana folino karamo sori i folino che ngo silamaya tisa katani ko kwa wala silamaya tisa katani ko silamaya tisa katani ko na ka baraka ni ko fa doron abejo wala wajibu la bi neni ke parce que ko ala yara bi neni ke ko ala bi neni ke burjali ke donc arab jon jagoelo bi neni ke no man neni ke o ti tayoro shi quoi voilà donc karmo yi mi fo di kalande ma fo ati tayoro shi sori ambulo bi duguye ini joy ngo ni ete islami join ko ra fone na mbega kuma join ni ete islami join mana kuma dabla sa join mana kuma dabla ha al bijabi kuma ubeka kuma question mega blati ka question repo ni ete islami join ha borani la sule join ko fone na ke na sura yere glande do ibo fona fona arab jonche ijasigi koy ibi karmo min bi ku karmo na woti ko anare afamena no min bi ku karmo na diko na koy ni jasigi karmo jigili ko ibi jasigi ni jasigi ibi femme ima sigi ni femme i foluno hotep kametiw fabadon gulo findo yere ci kebo kaw fo kaw kulonci mbulo flaga dulawe kaw deli bembaw kama kaw deli ngaya kama kaw deli gulo fiya kama kaw deli ka do ko ma daglale meni fili awo mo iglale meni fili awo mfilila kuma ngate kana kuma kulo fo kulu kampew awo kaw fo kaw kulonci ka yafa deli aw fe ka mbulo flaga duma ye kan turun kumbirika aw ye ka fa hageto kan filabi nga masoro doro so disuko awo bo we hakli ni maya yere glato we awo katanga o mambi bo mbi yafa deli kametu fe may ba yafa deli chen fe danya yafa deli kametu de fe awo bari an fo be kulinga an kram ko bobo kulinga an dogono be kulinga natan ko kala ndente kulinga awo kaw bele jeli fo ka yafa deli fe hageto bele ko yini aw fe katanga ko do mbali ka kuma foto kuma awo kama mbi yafa ni aw fe koso be awo on fliga awo ngumba maîtriser mati ima chien folo la ni kangarda ngumba tu togo dusu moso nga ko hagetu biliro ba yino fe nimi sala la san akuma nga mepew awo kan mene da pete wala bari ayen kalam to meninte ayo ni marato meninte mbora kono akuma mbi ya fanya fe mi hagetu ni aw fe awo ko fu ko kulunti ni nyo oye ba mo fu ko kulunti otep nata ina ne ngali maya nyuma kono anye maya nyuma nyefiye maya nyuma fori ima fi sona ima fi maso igo o maya nyere min fle o maya bora mi ngima maw yere de nyon gla awo mo be nyon gla ba kono barala mi ka fo nyon yai ne o fori igo akuma wala no kera sa seni bolo be dola togodi seni bolo be dola to ngo doni dana yoro mi oye yan yeli dana yoro mi oye yan ne ede bo don to do na no don to yi o tawa seni bolo ni nyon ni kulo be dola to mi comme e bo don ne ga don ta dana yan ne yebala bala ga kita de nyaba soro to ta nano oye anwo nyefo ina ni gafe doy bon ina ni gafe ngwa bo d'accord ba yira eta do gafe de ba nyefo d'accord ba shite nani gafe ka kuma gafe mi fo nano kuma kai ama la je se do ko bolo do nya do ka kanu nyefo kodi o jabi ma soro e bolo hotep mena na fara mo mi na ka fo ko mo be soro ka fo nywa ni fena ni ko te tien ko na ka tambay ni ngola dogalma te ngima anga dogalma bonche o mai anche ni sigina kan tun ka fo ke mane doga ke ko ne ka tun ni ngade kan kuma la je nte dogalma wa ngumba muyu mase o de mbla kuma chene fora me habeto ni awfe habeto belbele pare mba ni awfe mbolo dugula yogo ko ngana ni nyoko ke nganya ma
bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tuguni awɔ ko ɲini aw fɛ n jo t'a la fiyewu n filila a ye yafa ma a ye hakɛ to n ye n bɛ bɔ kuma la bari n bɛ yɔrɔ min na sisan n filɛ kɔnti yɛrɛ min ka bɔgɔ bi awɔ sinon hali cɛ in ta inbox a bɛ ka kuma fɛ mais n tɛna jaabi wala a ye hakɛ to yen kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de wala aw fɔlen don fɔ a bɛ hakɛ to n'a bɛ ka kuma kan a bɛ ninnu bɛɛ kɛ mɛnkan ye dɔrɔn an k'u cari joona an k'u cari y'o kɛ mɛnkan ye an k'u cari